Mifa production ni ondu jabara ni flebaro ambe aw fok awole jumando amba fok aw bismillah tuguni aga dogokun kunafoni mi ni abidi aw makari o kari neni mbalwa musofe ina fo mbi deli ko fa na sanga anaka wati nkelemba bedon e kana siga fiu ikelemba betien bulo dingili al sega beleta ore kama anga bara nyefu ba bara wakama anga dibla bara kala fu kosobe olumu joro babe anga jemukai sangro talila ani amunute senge amunute ina ni awbe awsika anga ni wakati nkono sanga ni anaka wati ka jemuka inaje waka klaka amblasira ni aka kunafoni wi ani aka critique wi ore beto amseka barake alini aka gele ambulu ambe angele achugo bela kana kaseka na au kunafoni chugo amina ne balo muso ininya nagare ore bastila amala to demaya bashiti ay wakanga folebe amflebe de kulu bela jele ante senga ante nyina ay wako on me do anga kuma so en konnala ani femme do de kuma bama no nga kuma do fembe la jere ba denwolo nga kuma ba bado ala kana bado on ya rabbi ona do na ma gasila ko kanto deni ay ko hageto be kuma ukerefe ko sobake ay wala gare ni wakati na amedo anga kuna fonu konnala komi e centre d'intelligence artificielle et robotique mi anga jamana kuntigi ne colonel Asim Goita ale o birike dem foloda aywa kuna foni adume mi bolo koka kasutu ina fi boraka fo chuga mina ningo ne centre bilibili bay centre mi ni akoni dabulondo anga kalandiw sanfɛ kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnen ala wa minnu n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko sisan an ka diɲɛ yɛrɛ taabolo la k'a fɔ ko caman bɛ ka kɛ sisan komi ni a bɛ mɔgɔw kamana guwa nka Mali jɔda ka bɔ a la kosɛbɛ ka sabu kɛ an ka kalandenw bɛ bɔ sisan kan surtout u bɛ taa yɔrɔw la u yɛrɛ bɛ se k'u hakililaw fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ni tubabu b'a fɔ o ye recherche scientifique ka nin fɛn dɔw sigi k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka balo fɛn dɔ de la o de kɔni san laban tɛmɛlen la an y'a ye k'a fɔ an fana bɛ se ka an disi gosi sisan ka sabu kɛ an ka Mali kalandenw bɛ bɔ u bɛ jɔnjɔnbaw sɔrɔ o la ka surtout o de kɔni hukumu kɔnɔna la arabadon nin kalo in tile 7 yɛrɛ jamanakuntigi y'i sigi k'i miiri a ko a ka kan a ka yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ n'u ye yan o de kɔni hukumu kɔnɔna la kan surtout yɔrɔ in kɔni dayɛlɛ a kɔni birikiden fɔlɔ taara da o kɛra yɔrɔ min na katikaw de garijɛgɛ donna la kati sirakɔrɔ ɲari kan surtout ni centre belebeleba in bɛna dayɛlɛ yaasa an ka kalanden minnu bɛ subahana mansinw dɔn wa ka jatew sigi ɲɔgɔn kan minnu b'o dɔn hali n'a ma ye k'a fɔ ko an ka kalan ma taa yɔrɔ jan nka sisan kɔni an bɛ se ka an disi gosi n'an ka kalandenw ye k'a fɔ ko u fana bɛ ka se ka u hakililaw fara ɲɔgɔn kan wa u bɛ ka se ka jɔn sɔrɔ a la jamana kɔkan yɛrɛ olu kɔni hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi kɔni filɛ nin ye ka ni birikiden fɔlɔ da ko ni Ala sɔnna ma nin kɔni bɛna kɛ yɔrɔ min ni fɛn bɛɛ bɛna sigi sen kan yaasa an ka ni kalanden minnu bɛ yen n'u ka dɔnniyaw fanga ka bon kosɛbɛ yaasa u yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ u fanga la ani lafiya kɔnɔna la kan surtout ɲɛna ayiwa ko Ala ka a kɔ kɛ hɛrɛ ye yarabi lagare n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka élection ko kalafili ta fanfɛla la i n'a fɔ ka ɲɛsin an ka sariya sunba yɛlɛmali ma maa minnu sigilen bɛ o ko ɲɛnabɔli kama olu kelen bɛ ka baara caman bolo da kibaruya jumɛn b'i bolo ko nin kan kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kalo in tile fɔlɔ yɛrɛ ne yɛrɛ cɔgɔma n'o ye maître Mustafa Sise ale de kɔni bilalen don ni jɛkulu in ɲɛma jɛkulu min ni a bɛna i janto an ka kalataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya sunba yɛlɛmali la ni a ma ɲɛ hali o campagne yɛrɛ daminɛna nka kan surtout Mustafa Sise kɔni a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma olu kɔni ka ni baarada bolo mun ni a sigilen don yaasa kalafili in bɛ se ka kɛ cogoya min na jɛlenya tilennenya ani laadiriya kɔnɔna la wa ko a bɛ layidu kɔni di an fasodenw ma k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma yuruguyurugu foyi tɛna na don kalafiliw la ni kala in bɛ fili a ɲɛ 12 ma Mali fan bɛɛ lajɛlen wa ko k'a jira maaw la k'a fɔ ko wa olu yɛrɛ ka maaw marabolo bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ ka se u se yɔrɔw la wa minɛnw fana bɛ ka se u se yɔrɔw la kan surtout ko an hakilila tigɛ k'a fɔ ko ni kɔni bɛ kɛ bonya ani karama ni jɛlenya kɔnɔna la i bonya b'a la ayiwa lagare Ala ka nin ko in kɛ hɛrɛ ye Ala ka a ko e yɛrɛ bɛ taa fan jumɛn de fɛ
lagare yɛrɛ kɔni bolo sa wi kɛ e bɛ taa wi la ne bɛ taa wi de la mɛ n'an ta mun kama mun e bɛ taa wi la lagare ka sababuya kɛ fɛn caman bɛ an ka sariya sunba in kɔnɔna la ne hakili la o ye ɲɛtaga de ye anw yɛrɛ ma i ma ya hali n'i y'a jateminɛ hali an ka furusenw kɔnɔna la i b'a ye fɔlɔ an kun piégelen don hali ka sɔrɔ an ma furufɛ tan nka an kɔni an b'a renseigner a fɛngɛw kan nka bi na sariya sunba in kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ yɛlɛma min donna a ko la a bɛ kɛ lafiyada ye hali anw furukɛbaliw yɛrɛ ma n'an bɛna furu kɛ a b'an yɛrɛ lafiya ayiwa bisimila lagare n'an bɔra yen sa an bɛ taa Mopti ko min ye jagokɛlaw ye ani ka ɲɛsin mobilibatigiw ka syndicats ma ko olu wulila ka u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u tɛ feere kɛ ani feerefɛn fana tɛ don Mopti dugu kɔnɔ ka sababuya kɛ kɛwalew ye mun taara ka u sɛgɛrɛ ni o ma diya u ye k'a surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na tɛnɛ nin kalo in tile 5 yɛrɛ a kɔni kɛra wagati min kɛra Mopti kɔnɔna la Mopti b'a la Seware b'a la fo ka taga se Koro ma tubabu ko ville morte o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ k'an surtout feere tɛ kɛ i n'a fɔ tani ka segin julaw mobilibatigiw ka taa se hali mobili misɛnnitigiw ma nin bɛɛ lajɛlen ye baara bila kɛ tile kelen baara bila kɛ k'a sɔrɔ Fazeli ko an ka ta k'a lajɛ a yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ ni hakili b'a la wagati tɛmɛlen an kɔni ka welemafisɛli tabaw n'o y'an ka finitigilakaw ye u kɔni kun ye sigana bolomafɛn dɔ de minɛ dumuniw ni moto belebelebaw kun bɛ a kɔnɔna la o de kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni syndicat mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko olu ka minɛnw de don wa minɛnw kan ka feere ko doyenw b'a kalama ka sabu kɛ olu ye ka dédoyennement n'u ka fɛn bɛɛ sara o la hukumu kɔnɔna la kan surtout hali u selen kiiri bunakɛw kan kiiri tigilamɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko minɛnw kan ka segin u ma kan surtout nka hali an bɛ wagati min na ko sisan minɛn in ma segin fɔlɔ o de kɔni gɛlɛn don dusuma kasa ye olu bolo hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wagati tɛmɛlen la kan surtout an ka ye jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ parce que o ye diyagoya jamana bɛɛ n'a ɲɛmɔgɔ don Mali ɲɛmɔgɔ kelen b'a la sa nka an ka région na gouverneur a bɛ se ka fɔ olu ma ko jamanatigiw olu kɔni kun bɔra ka hali weleweleba da kɛ k'a fɔ ko moto belebeleba ninnu feereli u kan k'u janto a la kosɛbɛ kosɛbɛ o m'a sɔrɔ e b'a ta ka n'a feere n'i y'a jateminɛ kan surtout an ka bingani wale kɛbaga ninnu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ moto belebeleba ninnu na donc n'a ma ye k'a fɔ ko o ko ninnu kɛra wa an ka finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ko n'olu ye nin minɛn ninnu minɛ o y'a bolo olu ka bolo kan a fɛnɛ kan ka taa yɔrɔ dɔw de la c'est-à-dire kow ye baaradaw de a bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la Fazeli ko hali n'an y'a ta k'a lajɛ kan surtout an ka o gouverneur kelen in tilala ka bɔ ka population wele k'a fɔ ko an filɛ nin wagati min na ko sisan nin bɛɛ kun tɛ Mali la a bɛ segin nka fo a taara yɔrɔ dɔw de la n'a bɛ fɔ olu ma k'a fɔ ko cellule dɔ de don olu de ɲɛsinnen don jatigɛ wale kɛlɛbagaw ka seere ma olu de kan k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛ n'olu tilala a la kan surtout u n'a seginne a sigiyɔrɔ a tɛna kɛ ni olu kɔrɔtɔra o kɔrɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna la olu fana wulilen filɛ ka ni tile kelen baara bila in kɛ hali o bɛɛ ta o tɛmɛlen kɔfɛ gouverneur kɔni bɔra ka weleweleda kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka finitigilakaw dɛmɛ yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya la cogoya min na wa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali ka se ka bɔ o kɔnɔ i bonya b'a la. Lagare gouverneur ka kuma a tɛ tɛmɛ o kan ni an b'a ɲini bi na Mali ko yɛrɛ selen bɛ yɔrɔ min ma n'an b'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu a ko a bɛ gɛlɛya sabula jugu yɛrɛ bɛ k'a ɲini de ka bɛnbaliya don an ni ɲɔgɔn cɛ nka ni an yɛrɛ fana y'o kɛwalew yira a ko bɛ teliya dɛ wala ko halisa Ala ka jisuma k'a ko fura ye fo ka bɛn sabati ya Rabi Lagare n'an bɔra an bɛ taa stade du 26 mars la ko an maa minnu ko awɔ an bɔra ka jama ma caya sa nka maa dɔw an bɔra yaasa ka taa a yira ko halisa an bɛ an ka sariya sunba in yɛlɛmali an bɛ o ko la wa fana ko an b'an ka jamanakuntigiw an b'u kɔ k'a surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ni kɔni kɛra weleweleda ye weleweleda min ni a kɛra alamisa tɛmɛlen ko maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni de bɛ a wɔyi nɔfɛ sariya sunba yɛlɛmali la an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la k'a surtout an kɔni jama caman ma bɔ ka sabu kɛ an bɛ se ka an yɛrɛ ɲini
ɲininka mun na kan surtout organisation ni ma ɲɛ wa kan surtout kunnafoni ni ma di yɔrɔnin kelen wa kan surtout ka sabu kɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ nin ko modèle ninnu sigi sen kan surtout jango ka taa se yɔrɔ la yɔrɔ mun kɛnɛ ka bon kosɛbɛ kan surtout ne kɔni bolo tile kelen baara tɛ se ka o kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fan caman sɔnnen don a woyi ma nka o t'a bali k'a fɔ ko mɔgɔw ka se ka lafaamuya a la kan surtout fasiri kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an ka fitinɛ yeli camanba tun bɛ yen k'a sababu kɛ a bɛ n'a fɔ organisateur ninnu u yɛrɛ kɔni ka organisation fanga bonyana sonorisation ko de la a ma ɲɛ Abdoulaye Jabate an yɛrɛ denkɛ ale tun bɛ yen ka taa se Sirikiba Jabate fo ka taga se Prince Diallo ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kan surtout fasiri kɔni ko hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an delila ka boliba dɔ la kɛ n'o kɛra janvier kalo tile 14 san 2022 an ma bɔ dɔwɛrɛ kama CEDEAO mɔgɔw tun bɔra ka kuma minnu fɔ i y'a ye k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka u ka dusumankasa yira fasiri ko mɔgɔ caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan koyi an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale tun bɛ ka taga se CNT ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Maliki Jaw ye ko Maliki Jaw yɛrɛ ale kɔni kuma ta miniti 15 bɔɲɔgɔnko a kɔni ko k'a fɔ ko ale n'i y'a nin ko in ta k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ jatigɛli kuma dɔw de bɔ yen n'o fɔra mɔgɔw ye ni mɔgɔw ma se ka bɔ ka taa nka ale kɔni b'a jira k'a fɔ ko adamaden ni i kɔni siranna i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya nka an kɔni bɛ a ta k'a lajɛ kan surtout an bɛ nin bila minɛn mun kɔnɔ o ye k'a fɔ ko a ma organiser ka ɲɛ hali kosɛbɛ hali n'i y'a ta kunnafoni yɛrɛ fanfɛla la kan surtout kunnafoni dila caman bɛ yen se ma kɛ olu ma wele ka taa se nin kɛnɛ in kan o de kɔni hukumu kɔnɔna la kan surtout an bɛ se k'a fɔ a ma ɲɛ kosɛbɛ wa fɔ a kɛra sababu ye an ka maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kun kɛlen don ka a y'i ta kɛlen don nisɔndiyakoba ye olu bolo i bonya b'a la. Lagare i n'a fɔ i yɛrɛ ɲuman na an delila k'a fɔ ko in filɛ nin ye a tɛ ɲɛ kunnafoni dili yɛrɛ de kɔ kosɛbɛ. C'est vrai an ka seko ni dɔnko mɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la mais nin ko in selen bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan an ka jama la faamuya de n'a ma ɲɛ i bɛ nin ko sugu kɛ hali i bɛ se ka hali semaine kelen ka dɔgɔ nin information na aw bɛ se ka hali mobiliw bila u ka maaw fɛngɛ a ye bɔ nin don masina sariya sunba in munna a bɛ ka fɔ ko mɔgɔw ka fɔ ko awɔ wala il est temps que an ka yɛlɛma don an tagabolow fana na kunnafoniw ta fanfɛla la lagare n'an bɔra yen nɔ toujours an bɛ to an ka sariya sunba in ko kɔnɔna la ko awɔ ni ayi ayiwa ko ɲininkali tɔ min kɔni bɛ nin yɔrɔ in na yen dɛ kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na awɔ ni ayi kɔni jamana in kɔnɔ o de kɔni kɛlen don sisan an bɛɛ lajɛlen dalaminɛ kala ye kan surtout hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka parti politique dɔw bɛ yen kan surtout olu kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa olu n'u ka sigidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka awɔ in ta cogoya min na kan surtout nka o bɛɛ ta fasiri ko an y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko an ka politique mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen ko minnu bɛ mɔgɔw ka kamana la fasiri ko an ka Adema lajɛ dɛ Adema ale kɔni ko n'i y'a jateminɛ kan surtout ale ko y'a ka jamana a ka parti mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ ka taga voter u ye cogoya min na ka sababu kɛ ko olu kɔni ka faamuyali la a ka fisa Mali ma kosɛbɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ka ɲɛmaa Mariamaca Jara yɛrɛ bɔra ka a fɔ cogoya min na kan surtout o tɛmɛlen kɔ bɔ yen CNT maaw olu fana caman y'a jira k'a fɔ ko an kan ka se ka kalata awɔ ye u ka sabu kɛ ɲɛdan kura bɛ a bɛna o di jamana ma kan surtout IRD Adema i n'a fɔ an bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na olu kɔni bɛɛ ani ERD i bɛ ERD dɔn wa IRD de kɛra fila ye sisan IRD n kɔni b'a dɔn o kun ye an ka Ala ka hinɛ Sunbala Sise o ka ERD fana Ala ma hinɛ Sunbala Sise ale ka parti kura di
ni y'a ta k'a lajɛ kan sutu yɔrɔ sama-samali kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka ERD ni y'a ka jateminɛ an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ de kɛra Sunbala Sise yɛrɛ ka parti ye sisan k'a sabu kɛ Sunbala Sise a furumuso ka taga se a denw ma ani hali u ka minisiri minnu bɛ fɛn kɔnɔ sisan u ka mɔgɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ sisan u bɛɛ yɛlɛmana ERD la i bonya b'a la e ma bɔ kalama jamana in kan sutu olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko olu kɔni bɛ voté awɔ ye ko k'a sabu kɛ kan sutu olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko fasoba Mali a ka bɔli bɛ o la sini faso yiriwatɔn kan sutu n'o ye maître Mutaka Tali ye ale kɔni fɛnɛ bɔra k'a fɔ ko a b'a ɲini a ka jamanadenw fɛ jango a ka militants bɛɛ lajɛlen ka kala ta u yi kan sutu o de o kɔni hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ an bɔra k'a fiyɛ cogoya min na M5 RFP Choguel Kokala Mayiga y'a dɔn kɔni ale fɛnɛ ka campagne ye an ka voté u yi kan sutu nka fasiti ko an ka ta k'a lajɛ maa caman fɛnɛ bɛ yen kan sutu minnu kɔni ko k'a fɔ ko olu tɛ awɔ in fɛ ko k'a sabu kɛ awɔ in olu y'a ta k'a lajɛ a tɛ jamana ka bɔ bate a la awɔ i n'a fɔ M5 RFP kura o fana bɔlen don sisan awɔ kan sutu olu kɔni ko olu kɔni ta ye a ye olu t'a fɛ maa ka voté a ye kan sutu wa hali n'u ka maa minnu bɔra ka taa u b'a ɲini olu fɛ u ka kala ta a ye kan sutu yɛlɛma n'o ye Musa Mara ka parti ye hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ fasili kɔni ko a ma t'a dɔn olu bɛ dɔnsen kelen mun kan nka u ka kuma taabolo kɔni b'a a yira k'a fɔ ko ayi o de ka nɔgɔ olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ olu ye ko dɔ jateminɛ a kɔnɔna la fasoba Mali a bɛ ka jugu caya a yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ wa ko caman bɛ a kɔnɔna la kan sutu ko mun ni a man ɲi jamana ma i bonya b'a la. Ayiwa lagare an kɔni bɛ an ka wuyi ayiwa lagare n'an bɔra yen sa ko processus d'Alger bɛnkan sɛbɛn min taara ani banbanci ninnu cɛ ko olu kɔni k'olu ko ka référendum sariya sun yɛlɛmali vote ko k'a bɔ a ma kan sutu fasili ko an ka ta k'a lajɛ i n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na an ka banbanci kɔrɔ minnu bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ ex-rebelles olu kɔni ka weleweleda kan olu ko olu t'a fɛ référendum u t'a fɔ a kana kɛ dɛ a k'an filɛ nin wagati min na sisan ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko k'a sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ yen n'o accord d'Alger olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw tɛ ka o ta ba la wa baara mun kan ka kɛ o kɔnɔna la i n'a fɔ bɛnkan mun fɔlen don o la ko o tɛ ka ta ba la olu kɔni hukumu kɔnɔna la olu kɔni b'a ɲini k'a fɔ ko ni sariya sunba in yɛlɛmali ko a ka pousser ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ walima a ka dabila pewu k'a sabu kɛ sariya caman bɛ a kɔnɔna la mun bɛna dangari olu yɛrɛ la olu kɔni hukumu kɔnɔna la olu y'a ta k'a lajɛ kan sutu olu ko nin fɛn in ka bɔ a ma yɛrɛ i bonya b'a la nka an tɛ ka se ka cɛ ka k'olu la. Lagare ko kɛlɛ sebe Soforogun na Moriba Yasa dɔnku t'o la olu m'o fɔ ko daminɛ fo ko bɛ nin kana ban an tilalen na ala an ka minɛnw sera yen ka ban ne yɛrɛ kɔni bɛ balibana nin ko in na lagare n'an bɔra yan an bɛ taa kita ko k'a sababuya kɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kunkurunin ye ayiwa a filɛ ka a balimakɛ bɔnɛ a nin na kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ taa kita an yɛrɛ bɔra n'a ye sa wa kɛɲɛ den futɔ kan sutu ni an sera yen nin kɔni kɛra ko ye ko min ni a ma ɲɛ kamisogolakaw ka du kɔnɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ kan sutu mun yɛrɛ bɔnɛlen filɛ la ani na ale tɔgɔ Nfali Kamisogo kan sutu a se bɛ taa san 38 boyango la den 7 o de bɛ a bolo kan sutu a kɔni ni a dɔgɔkɛ de tolen filɛ nin ye baro la baro ma ɲɛ mun kɔ kan sutu dalamanga misɛnnin dɔ donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkɛ in yɛrɛ ale tɔgɔ tɛ Madi ye wa Madi Kamisogo kan sutu denmisɛnnin cini a se bɛ taa san 20 boyango la kan sutu a kɔni ni kɔrɔkɛ ka nin dalamaga in kɔni kɔnɔna la ale ye a ye k'a fɔ ko dalamaga in tiɲɛ yɛrɛ la a ko bɛ ale kun kan kan sutu a ma ɲɛ mun kɔ ale kɔni dimi kojugu sisan ne donna kamalennin in na a filɛ nin ye ni ka taa
PC de ta kan sutu PC tali a filɛ kana kɔrɔkɛ in sigilen to kan sutu ninga a dagolokolo ko kan sutu ka PC kɛ a la nta kan sutu ka tila ka a dasi a tɔn fɛnɛ la kan sutu a kɔni ma ɲɛ mun kɔ kɔrɔkɛ in ale nin tora a la fasirikɛla ko ko an ka ta ka lajɛ k'a fɔ ko nin kamalen fitinini ne filɛ nin ye nin ka a kɔrɔkɛ bɔnɛ a nin na kɔrɔkɛ min yɛrɛ ni a furulen don kan sutu wa den 7 bɛ a bolo a ma sɔrɔ dala mankan fitini sitanɛ donna a kɔnɔna la an kɔni bɛ dugawu kɛ kan sutu banbaatɔ ye ko ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ma a ko kiti min na ala k'o nɔgɔya amina yarabi lagare n'an bɔra yen ayiwa an bɛ taa Kayi ko min ye terrain ye juma tɛmɛnen juin kalo tile 9 ayiwa ko terrain mankan bɔra Kayi dɛ kan sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na a ko in kɔni kun fɔra nka ala sɔnna ma a ko a waliyara sisan kan sutu an ka terrain kɔni a wulilen filɛ nin ye kan sutu ka bɔ Kayi ni ka i kunda Bamakɔ kan fasiri ko an ka ta k'a lajɛ ko o sɔrɔla mun fɛ sanni a ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kita Kati ngo kati Kayi ka bɔra Kayi de kana Bamakɔ ya fasiri ko an ka ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn ko Kayi yɛrɛ Kayi a bɛ fɔ ko cité dayarayi o tɛ walasa ka Kayi kaw yɛrɛ k'a yirula k'a fɔ ko u jɔyɔrɔba bɛ terrain ko in na o de kama terrain kɔni wulila olu fɛ yen ni ka u kunda Bamakɔ kan kan sutu nka o n'a ta o ta n y'o f'i ye ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la kan sutu terrain bolilaw ni terrain baarakɛlaw yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔ bi a kɔni bɔra ka kuma a ko ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali n'a ma ɲɛ a ko mana gɛlɛya cogo cogo fo a tiɲɛ ka fɔ kan sutu terrain kɔni ka binni n'i y'olu baarakɛlaw yɛrɛ sen bɔ a la kan sutu ko a tɔ bɛ i dɛn o de hukumu kɔnɔna la a kɔni bɔra ka welewele dakan kɛ hali n'a ma ɲɛ a yi ma a bɛɛ fɔ bamanankan na sa nka a y'a teguman fɔ k'a yira k'a fɔ ko kɛwale minnu tun bɛ olu yɛrɛ baarakɛlaw la fɔlɔ terrain ko in na kan sutu k'o dabila ne dun b'a dɔn tɛ kɛ wɛrɛ duga kɔ o duga ye dɛrɛ a bɛ ɲa kodi ko u ka u gɛlɛya cogo bɛɛ la u ka se ka o baara in u ka se k'o dabila u ka baara kɛ ni sariya ye kosɛbɛ ka baara kɛ jamana bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kan sutu yaasa nin ka kɛ terrain ko in daminɛlen hali n'a ma ye k'a fɔ an filɛ nin wagati min na ko sisan terrain kunkolo 2 de bɛ an bolo nka ni ala sɔnna a ma jamana marabagaw bɛ wulikajɔ la yaasa an bɛ se ka kunkolo kuraw sɔrɔ cogoya min na wa jamana marabagaw ye ko bɛ sigi sen kan terrain minnu bɛ terrain dilan u ye formation sɔrɔ wa pièces camanbaw nana ka sabu kɛ bolimafɛn de don a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka tiɲɛ nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye u jɔda la n'a ma ye jamana ɲɛmɔgɔ y'u jɔda la ale fana bɛ se ka welewele dakan mun kɛ u ye olu baarakɛlaw ye u yɛrɛ ka a lajɛ ni ka u ka jogo falen dɔɔni bonya b'a la ayiwa lagare yɔrɔ n'a ma ɲɛ ko terrain ko ɲɛnabɔra an ka Kayi taga o t'o bolo a ma ban wa an de ka Kayi a ma ban wa ayiwa lagare ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an filɛlikɛ jɛkuluw fo k'a ɲini u fɛ ko ni an donna maa o maa gasi la k'an bolo 2 b'an kɔ u ka an to deniya ye kumala gasi tɛ ban ni ala ma baasi kɛ olu ni anw na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ ka kunnafoni jɛlen d'u ma laadiriya la inshallah shukran